M7. Ani tani ame oblakola se radio emergency la memba cheni muso demise ani mabakro nyinameke ka foli di M7 television lajebo mani watina munu sogolme ana malikono ani malikoka anga foli be kala se au bela jelema au niche M7 television swantila au niche radio emergency swantila Watina au kajamukan wati sera au hakilnata mime pumadi au ma ndene tarata araba alamsa juma nake kanya muga sangata katabla nake kanya muga sanga binani anzigira o kere konana bi residenten na seguba balo ani la seni balo lube minye korojo kulubali nebe pumake su kono bishina ka kuna ka jamukan la se au ma nake krafe juru obe musaka jamtene bulu Mini division na blue bengali Abdoulaye bengali angwa ko blue alebe ni watina ka fra suri maiga ka alebe streaming la ka anga jawbla bololo sanfe ami sorufo ni watina opma anzigira kene kono bara bela jelebe ka korosi Amadou Jara Bradox ami fulidi amoni watina anzigira kene kono na Musa ka jamtene inafo au kulube dongoli mi mangana amina bibaro ke fe minga obet talike Mali balongo Malindula ko amina nzoni sika ka bishwina anya ye ka fo minye Cameroun 2021 a 8e de finale o Mali tume o kene kono kunu Mali ka bolila ani mamin tume nyana Guinée équatoriale kawdo Guinée équatoriale anya ye ka fo Mali ale desira ngoina Mali bora Mali simbora kanina kan Cameroun 2021 anze mora kunu o bi ama feka mo hakalanta do kunu dolataka hakaja ani Mali yere ka participation kan na nyina fogata nyesi Mali yere ndolaku nugo kun jumena ante ka nyesro balondana kadi Mali dewnye balonda kadi Mali chawye akada musuye akadi demisonye akadi makrobawye nga amme an koni dusukasi ba na wati bela jelela Mali balondangula ana sango sani Mali tara kanna ana fo ngo nyina ngoni ay kupu koni ya amata nyina o nga o mana fo sango san ibita soro alaba bi ke dusukasi anda do akunye jume amunu me kaname aw ye Mali ndola ko ye chugo jumena basekati ni yutakula je Mali basekati tabulu kay kosobe basket kala chema na musuma olu be kubudo takana ube jonyo do takana jamana nkono ademzen vra amakorobaka o nga minye balondai halna nye jonyo minda fona kara kubu korokoro kubu jamana damana mi kubu do organiser wati dowla fona kara o kupunu nyide note amederika kanta flo donc anga Mali balongo nugo afien be faaj men vete bunyandi krama kono mi kuma di awma nga sanu che andora dugu kono kamando nyininga u haklantala kunu machi u haklan kara ala jumei ani Mali yere balongo u haklan jumei ami je ko ulula men watina ko lu jawfle o ami sengana kene kono ka kuma di awma amunu me kaname aka haklanta di barula bon ne to Kalfa Keita bon tiens an jigi la mais bon kunu match on a effectivement un mogo jura wala lu kuma kuma maga suba ko munga kai erreur mun ke au fait yoro an nga mogo nci depuis match ko ama se wuci donc beba ro penalty garze ka kuri donc ni ay fene ama se ga passer bon peut-être ala de mal atike quoi ima suno bebe ga jigi sakola sako au fait a jura gagner mais penalty do ne die donc manga ke digi kunye quoi ima no ko nebe mu fo we u ko bebe ga fo ga maga suba changer bon mo ta don entraîneur te joueur de do entraîneur ga fembe mais joueur de fene be fembe ke bebo kalama na to moment koni te kunu match ko na chenra la no ame ko kunu match gelala mais match gelala ro kera muyi o kera arbitrage yoro flana muyi maluku nga se ka match nkai depuis premier mi-temps parce que tiro be kun tanga la nyinde Guinée équatoriale équipe mi équipe denno bon ni ani Mali danyo ba Mali ka bonaye bon Mali équipe ka mfa fo Mali équipe ka bonaye ne to Abdul ne jamusu bon koro kunu maji chenrere la bon adusuka ci buyana nga don
parce que an ye labɛn min sabati ka si an ka joueurs ma bon an y'a ye k'a fɔ u ma c'est-à-dire n b'a fɔ cogo di u ma an nisɔndiya ni match in ye fiyewu parce que premier mi-temps kɔnɔ u jouera an y'an hakililaw tigɛ u bɛna se ka bi don u ma se ka bi marqué u y'u jigi da ko kundaw ni penalty ninnu ni fɛn ninnu ka se ka match yɛrɛ tiɲɛ u bolo laban na fo k'an kamana kan finalement fo ka taa tiro bi la ka se ka taa an bɔ a la tiɲɛ yɛrɛ la a dusukasi bonyana an ka dɔɔni koyi. Ne tɔgɔ Dirisa Jane a kɛra saya yɛrɛ de parce que match in yɛrɛ la nin ye entraîneur défaut de ye nin ye quoi entraîneur a ye ko bɛɛ da an kan quoi comment est-ce que ale bɛ se ka Yves labɔ autant mɔgɔ dɔw bɛ yen milieu kɔnɔ mais ne ma foyi faamu quoi an ka joueur kɔrɔw bɛ yen olu ka na quoi u ka na équipe in ta denmisɛnnin bɛ se ka maloya olu ma parce que olu fana sera yɔrɔ jan u ɲɛ quoi mais an sigilen don bɛɛ kun a tɛ mɔgɔ si hakili la ko Mali bɛ se ka nin perdu quoi. Ne tɔgɔ ye Kɔnɛ Nuhum kunu match in kɔni comment dirais-je bon ne ye fɛn caman kɔni faamuya match in na a bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ban parce que balo yɛrɛ filɛ nin ye balo kɔni tellement que n'a ma don terrain kɔnɔna na a yɛrɛliw ka ca mais n'a donna terrain kɔnɔna fana na erreur caman bɛ yen nɔ ma faamuya ne kɔni ye fɛn faamuya kunu match in na dɔrɔn n jiginna entraîneur de la dɔɔni ma faamuya parce que toujours cas kelen mɔgɔ bɛ k'e corriger cas kelen dɔrɔn de la wa a ma se ka foyi faamuya o la toujours journalistes kumana mɔgɔ caman kumana bɛɛ ko an ka attaquer bɛɛ ko attaquer i ka fan bɛɛ ka ɲi attaquer ne bolo kɔni o erreur kelen kɔni ma se ka éliminer 3 matchs i y'o de kɛ u bɛ ka erreur kelen mun fɔ toujours o cas kelen de tilala k'e éliminer ne bolo kɔni normalement o man ka kɛ. aw bɔra sisan ka min ye an donna dugu kɔnɔ ka maa dɔ ɲininka u hakilina la Mali ndolata koɲɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya kunu maci o kumana fɛ a ye olu ka hakilinaw lamɛn sisan an bɛ kuma di aw ma 83 83 55 ka 83 kɛ ka a kuncɛ 83 83 55 83 83 83 55 83 i b'o kɛ ka a kuncɛ o kumana kuma bɛ aw bolo bonya ni karama kɔnɔna na n'u ko Mali ndolatan an tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ ndolatanko la Bazɛgɛti an bɛ ka ɲɛ sɔrɔ o la o nka mun b'a to an tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ Mali ndolatan na allo dɔ bɛ an nɔfɛ an bɛ o tigi ta allo ani su i b'an wele ka bɔ mini awɔ d'accord baasi tɛ donc e yɛrɛ bolo a solution ye jumɛn ye pour que joueur bɛ se ka tɔgɔ di Mali ma cogo min na d'accord o bɛ ne ka faamuya ye an y'a faamu an b'i fo sinon i bɛ bisimilah man tɛ ka jigin cogo si la d'accord merci beaucoup 83 83 55 ka 83 kɛ ka a kuncɛ nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la Mali ndolata bɛ se ka taa ɲɛ cogo jumɛn nɔ kupu ka di malidenw ye nka an tɛ dalen ka a ta allo an b'a su i b'an wele ka bɔ mini n b'a wele ka bɔ Badalabugu Ɲamana la bisimila i tɔgɔ ni jamu o ye ni su Mohamed Traoré Mohamed Traoré bisimila aba ni ne ka yɛrɛ sera b'a tigɛ ne tɛ jɔyɔrɔ tire la dɛ bon i bɛ dɔ fɔ ni i sera yɔrɔ dɔ la a ma tigɛ ka da kan n'i y'a bila ne yɛrɛ ma Mali balontan ne ka jate la a bɛ san caman bɔ bi ne y'a lajɛ cɛnni de ye wa cogo di kɔrɔjɔ wari min bɛ t'a la o nafa t'a la o an bɛ nafolo min don a la o nafa tɛ sɔrɔ ne hakili b'a la n t'a dɔn ni hakili bɛ Mali entraîneur kelen tɛ sara la kalo kɔnɔ o a wari ka ca dɛ a ka sara ka ca dɛ e yɛrɛ daminɛ ka sara ka ca dɛ awɔ million hakɛ min bɛ ta ka d'a ma n'a ka dépense tɛ kelen ye ani million hakɛ min bɛ ta ka don Mali balontan dépense da fɛ san kɔnɔ a ka ca kojugu ayiwa bon Mali kɛlɛ yɛrɛ bɛ situation min na bi Mali jamana yɛrɛ bɛ situation min na mɔgɔ ka ca kɛnɛ ma siyɔrɔ t'u bolo dumuni t'u bolo balo tɛ yen fura tɛ yen awɔ bon ni diya bilalen ma ɲinɛ maliyɛnw ma ka taa balontan na quoi ka balontan jɔ fɔlɔ wa ka jɔ fɔlɔ jango ɲinɛ ta nin baasi tɛ mais kunu maci a erreur kɛra jumɛn e yɛrɛ bolo kunu maci korojo maliyɛn kɔni ne yɛrɛ kɔni dabali banna parce que ne Gassama jate minɛ
hakili la n ka arbitre tun ye maliyɛn ye. N'a fɔra ko penalty sɔrɔla ka mɛ kɛ bɛɛ ɲɛna an bɛɛ b'a dɔn touche don, hali an min tɛ balontan kalama a kɛra 18 kɔnɔ mɛ don. Bulutigiw bɛ bɛɛ tulo la, wa arbitre touche bɛ arbitre central bɛ yen. Correction ma se ka kɛ fiyewu, bɛɛ ɲɛ b'a la halisa Maliɲɛnw bɛ ka pan o yɔrɔ kunna ka taa jigin i ka entraîneur ni fɛnw na o. D'accord, donc e yɛrɛ bolo an ye o penalty min sɔrɔ n'a ma fiyɛ o de kɛra sababu ye ni an dira. N'a kun dira ma k'a don o jɔ a jaabi bɛ kɛ jumɛn ye? Bi kɛ. N'a y'a a penalty don a jaabi tun bɛ ɲɛ ka tɛmɛ nin kan. Nka komi namara kɛra na ta ne kɔni fɛ an taara de n'an ma taa di musow ma n'an ye wari don ko wɛrɛ la yan. Tiɲɛna Maliɲɛn ne kɔni fɛ Mali a balontan dépasse ka ca nafa ma quoi. D'accord, an b'i fo i ka waati sera. Merci i Traoré. 83 83 55 ka 83 kɛ ka kuncɛ a ye weleli kɛ o la walasa k'aw da don Mali balonko la Mali balontan ka di Maliden ye nka an tɛ ka ɲɛ sɔrɔ dɛ. Allo. Allo, bonsoir. Bonsoir. Anba. Anba, i b'an wele ka bɔ mini? N b'i wele ka bɔ Bamako. Ɲamakɔrɔ Cité. D'accord, i tɔgɔ ni jamu an bɛ se k'o dɔn? C'est Sumunu Mali. Bisimila Sumunu. Voilà, kuma b'i bolo i bɛ bɔ i ka jabarani i bɛ bɔ a kɛrɛfɛ n'o tɛ an tɛ ɲɔgɔn faamu. K'a kɛ cogo di? I bɛ bɔ i ka jabarani kumakan bɛ ka kɛ fila fila ye i kɛrɛfɛ donc i bɛ bɔ a kɛrɛfɛ dɔɔnin. D'accord, ça va. Voilà, donc e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye? Bah, en fait, yanni n bɛ don kuma la fɔlɔ. Kunu match kan bɛ kuma de kan fɔlɔ quoi. Parce que ne ye Malien ye. Oui. Bon, hali n'o y'a affiché. Kan ni équipe in bɛ jouer n'a sɔrɔ n'o b'an ci 10-0. Oui. Ne bɛ Mali supporter parce que ne ye Malien de ye. Voilà, mais anw b'o o sɛgɛnw n'o ɲani bɛɛ kɛ joueur ninnu nɔfɛ. Mɔgɔ bɛ entraîneur accuser. Bien vrai, entraîneur est héroïque. Mais entraîneur n'est pas sur le gazon. Ok. Nous sommes mɔgɔ 11 n'an fana mɔgɔ 11. Imagine, ani ninnu bɛna siɲɛ 5 ne hakili la. Ouais. O siɲɛ 5 bɛɛ la an y'o dafa bɛɛ la. Mais sur le gazon. Match kun bɛ parce que premier mi-temps i n'a fɔ dɔ bɔra Image la sisan ale kumana cogo min na. Oui. Alors que effectivement premier mi-temps ɲɛna bolo mais deuxième mi-temps 0. I kan ka mɔgɔ min gosi 4-0 depuis à la première mi-temps. Bii ma kelen ma don mi-temps na deuxième mi-temps bii ma don ka taa prolongation na. Oui. Bon donc ne kɔni bɛ jigin joueur la par rapport au entraîneur. D'accord, an y'a faamuya. Parce que entraîneur yɛrɛ ye nin kɛ mais avant entraîneur y'a ka classement kɛ o capitaine bɛ yen. I y'a ye wa. D'accord. Bon ne ɲɛ tɛ cɛ kelen yɛrɛ cɛ ɲɛnama yɛrɛ dala an ka équipe bɛɛ la min bɛ kɔfɛ yɛrɛ k'a fɔ tɔgɔ bɛ min yɛrɛ la. D'accord. Mariga bɛ yen Mariga mun na ale tɛ se ka wele ka na bila a ɲɛfɛ tɔgɔ b'ale la a bɛ place la a ka équipe la. Bon en tout cas an kɔni an ɲɛ Malien na an bɛ sa Malien la. D'accord. Mali taabolo ni ballon kɔni non ça pas la peine quoi. On a beau supporter les Maliens. Basi tɛ an y'a faamu. Voilà, on est dugawu kɛ Mali ye Ala k'o latanya. Ya Rabbi, amin. D'accord, merci beaucoup. 83 83 55 83 kɛ ka kuncɛ radio émergence M7 télévision ka kuma di malidenw ma an ka kuma Mali balonko kan dɔ bɛ an ko an su. Allo, ale ka labɛn bɛ sabati an ka kuma Mali balonko kan. Mali yɛrɛ balonko ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na balo ka di maliden ye cogo min na a ka di Mali cɛkɔrɔbaw ye a ka di musokɔrɔbaw ye a ka di denmisɛnw ye. Allo, allo, an su. An ba i b'an wele ka bɔ min i tɔgɔ ye di? Ka bɔ Kɔnna. Ka bɔ? Tɔgɔ Barema. I bɛ fan jumɛn fɛ? Kɔnna. Mɔbiti o kɔfɛ? Ne bɛ Kɔnna. D'accord, kuma b'i bolo. Komi an ka kuma balo ni n y'a ye cogoya min na ye. An ka joueur ninnu an k'u féliciter. D'accord. U y'u seko kɛ ka di. Baasi tɛ. Mais
n'a fɔra n'an ka fɛn kelen ɲini wajibi don kelen b'a jɛ kelen b'a sɔrɔ o tiɲɛ parce que fair play fana fan ko fana bila hakili de kɛ fair play fana bɛ yen quoi o tiɲɛ arbitre ne yɛrɛ humain wajibi don mɔgɔ fɔ fɛn fiɲɛ sama i fili o tɛ o tiɲɛ donc an ka tuuti nin tiɲɛ don a kɛra mais ni arbitre m'a ye bon an tɛ ka fɛn wɛrɛ fana fɔ o la o d'accord donc e yɛrɛ bolo Mali ballontan bɛ se ka taa ɲɛ cogo jumɛn na awɔ Mali e yɛrɛ bolo Mali ballontan bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na ballon ka di malien nka an ka ballontan tɛ ka taa ɲɛ an bɛ se ka coupe ta cogo min na an bɛ kuma continuer o finissant an ka ballon dɔrɔn an ka ɲini ka finissant an ka ballon na d'accord d'accord o problème dɔrɔn de b'an na a faamuyana voilà an b'i fo ka kɔnɔnakaw bɛɛ lajɛlen fo Mopti marabolo kɔnɔna na an bɛ yenkaw bɛɛ lajɛlen fo 83 55 ka 83 kɛ ka kuncɛ 83 55 83 allo Anshu allo Anshu ngala be sabati allo Anshu amba amala muso ba ngole ka bomi Toros Toulé ba ngole ka bomi d'accord bienvenue ito idi madame Haidara Ami Jara Ami Jara kuma bi bolo madame Haidara Mali balongo ngo ne ko ni ne bana kununde aywa ne bana kununde wallahi ne maskine kunu polontana fe ko amiti Allah kibar parce que an mɔgɔ kɔrɔ minnu tɛmɛna olu tun bɛ ka a kuma ɲɛfɔ cogo min na ko depuis lawale ko Guinée ma deli ka Mali ci fɔlɔ an yɛrɛ bɛɛ kelen bɛ kan misala mɔgɔ sankun an ka du denmisɛnnin bɛɛ ye kunu sɔgɔma an ka du denmisɛnnin bɛɛ ka tema bɔnta ka di la ne ba yɛrɛ bɛ sɔgɔnɛ yan ayi o bɛ tun kɔlɔsi o de bɛ Ala deli daminɛ ka Ala wele dɔrɔn ko b'an ka dɔgɔ fo bi Mali ka kuma cogo ma ci mɔgɔ tɛ lafiya k'u yɛrɛ an ka du denmisɛnnin k'u bɛɛ bana Allah ku bere bana Mali banta ko mu mala jere ko ni ku tere on be mu on la no are ba do donc era bolo solution est jumɛn walasa Mali bɛ se ka solution bala sisan no Mali ka kana naye Mali ka ataka ni ma ta fu ye Mali bolo ko me ta bido ni ekibina d'accord na famille ne re jouer do ye ne be volontaire ne jouer do ye d'accord ne volontaire ande ne se tanga Mali ma to ande ne re ni ko blen no on va faire entraîneur nous deux non parce que entraîneur fait doyer capable à doit kala vraiment Mali ka niveau te entraîneur là à niveau ta là d'accord on y a femme à niveau ta là a femme yana à niveau ta là on va essayer faire malgré nous il fait nous moi je courir chez les zé nous sommes chez les zé muna d'accord c'est une idée wari di Mali yemoro ma ballon ko là ITG o mai ko bi china jamana ko awla je Mali time mɔgɔ minnu na a b'olu ta d'accord n'a ye jamana yɔrɔ la tantɔ n'a ye jamana yɔrɔ lajɛ ka Mali lajɛ vraiment an na sami se ballontan na mais an ka site an ka a tɛ dɔn d'accord an y'a faamuya an ka site dɔn madame Adra mi fo awɔ merci beaucoup o diyara an b'aw yɛrɛ fo a diyara n ye parce que aw de bɛ an mɔgɔw ɲininka u hakilinaw na awɔ an b'aw yɛrɛ fo a diyara n ye merci beaucoup awɔ Ala k'aw bolo mɛn a ka baara la ami ya rabbi Ala ka dugawu minɛ Musa ballon ka di malien ye fo ka taa fɔ ko a to ten nka an tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la dɛ ɲɛ bi sɔrɔ a la cogo jumɛn na solution ye jumɛn ye nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la allo Anshu Anshu i bɛ an wele ka bɔ min i b'an wele ka bɔ fan jumɛn fɛ ne b'a wele ka bɔ Lafiyabugu Jemekare d'accord kuma b'i bolo i tɔgɔ ni jamu tɔgɔ ye Mamadu Kamara ka bɔ Lafiyabugu Jemekare la d'accord kuma b'i bolo voilà Waji Tamba Kamara modèle ne awɔ i kuma b'i bolo d'accord kuma b'i bolo bon an ka mati ereli an bɛ Ala deli kɔni Ala ka san wɛrɛ bolotan kɔni Ala ka garijɛgɛ don a la ami Ala ka bolo mɛn a ka baara la ami
a diyara n ye an b'i fo Musa an b'a ɲini maaw fɛ minnu b'an wele jabarani min bɛ u kɛrɛfɛ u ka bɔ u kɛrɛfɛ parce que arajo mankan ka teli ni jabarani ye o tumana fɛ n'u y'an wele u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka bɔ u ka jabarani o kɛrɛfɛ walasa an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ cogo min na 83 83 55 83 i bɛ weleli kɛ o la 83 83 55 ka 83 kɛ ka a kuncɛ kuma bɛ aw bolo Mali balonko kan kunu Mali bɔra Guinée Équatoriale ni Mali tun bɛ ɲɔgɔn na kunu u y'an ti ngɔyin na o tumana fɛ an bɛna so nka an dawo ta kanni na an dusu kasilen bɛ segin balon ka di Maliyɛn ye nka an tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la baskɛtikɛlaw bɛ ka ɲɛ sɔrɔ dɛ Mali baskɛti bɛ ka taa ɲɛ olu ye kupu caman ta a musolakaw cɛw o bɛɛ ye kupu ta allo 83 83 55 ka 83 kɛ ka kuncɛ a bɛ weleli kɛ o la 83 83 55 ka 83 kɛ ka kuncɛ a bɛ weleli kɛ o la an ka sɔrɔ ka aw ta kɛnɛ kɔnɔna na kuma bɛ aw bolo radio émergence M7 télévision ka kuma di malidenw ma jamukan tɔgɔ ye ko aw hakilinata ye jumɛn ye bi Mali balonko la Mali andolako a bɛ se ka taa ɲɛ kubu bɛ se ka taa egli fɛ waati bɛɛ lajɛlen la o solution ye jumɛn ye ani kunu an ka défaite kununama mun de y'a to ni an ye défaite kɛ allo Ansu awa somɔgɔw tɔrɔ sutula i b'an wele ka bɔ min ma wele ka bɔ Kanajigi la i tɔgɔ ni jamu Mamadi Kamara kuma b'i bolo bon hakilina min bɛ ne la Mali balonko kan balontan ka di Maliyɛn mais an tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a ma wala a ka d'an ye nka a ɲɛ tɛ ka sɔrɔ a ɲɛ tɛ ka sɔrɔ mais hali an ka maki tɛmɛnen nin attaque ko bɛ Mali la attaque parce que hali contre Côte d'Ivoire y'an éliminé nin qualité la an bɛ balo bɛɛ lajɛlen ta mais bi tɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire y'an éliminé Côte d'Ivoire ye bi kelen sɔrɔ dɔrɔn k'an éliminé ka bɔ nin yɔrɔ nation na bon ɲinan san na o RL kelen bɛ yen tugun wala mais balontan dirigeant fana kan k'a lajɛ hali ka entraîneur fana k'a lajɛ c'est à dire défaut min bɛ balontan na k'o corriger k'o bɔ a la sinon ka balontan nin tɛ balontan baraji ye bi de ye siga t'a la tant que n'i ma bi don i ye balontan cogo cogo ma tant que n'i ma bi don fu don o tiɲɛ n'i ye Mali ka kunun balon lajɛ an y'a bɛɛ de tan sinon k'a fɔ ko premier mi-temps yɛrɛ tun bɛ kun cɛ ko Mali ma se ka bi don sara dabali a ban kun bɛ ne la a tiɲɛ yɛrɛ la Aigle u jouera yɛrɛ kosɛbɛ voilà u jouera mais bi ko bi tɛ ka don u jouera cogo cogo ma n'i ma bi don kɔni ça va pas o kuma ye tiɲɛ ye a ko bɛ cogo ma sa an bɛ dugawu kɛ ala kɛ dɔ wɛrɛ nɔgɔya ye sinon kɔni bɛ min fɔ o kɔni k'i jija ka attaque ɲuman ɲini parce que ni attaque ɲuman bɛ équipe la toujours mɔgɔw bɛ se k'i sigi n'a ka bi ye c'est vrai mais ni attaque tɛ yen mɔgɔw jigi bɛ mun kan bon an kɔni bɛ balon ta an bɛ terrain kɔnɔ an b'a ta mais ni mun sera ka don o de don d'accord ni y'an ka match ninnu bɛɛ jateminɛ an ye penalty de sɔrɔ an ye bi kelen de sɔrɔ k'o don a bɛɛ donna penalty la d'accord an b'i fo Kamara o b'a jateminɛ ko attaquant ko de b'an na d'accord an y'a faamuya Kamara an b'i fo an bɛ dugawu kɛ ale bɛ ala kɛ dɔ wɛrɛ nɔgɔya ye ami merci beaucoup Kamara nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la hali bi ka weleli kɛ ka hakilanta di Mali balonko la kunu Mali éliminé la aw hakilanta ye jumɛn ye dɔ bɛ an nɔfɛ allo Ansu allo waaleykum salam salam Tarawele bisimila ko bɛ cogo di basi foyi t'an na k'i fo a diyara n ye ka Abdul Niang fo a b'a mɛn ka n terikɛ fo kɔnɔma togo la awɔ kɔrɔjo kunu an bɛɛ sunɔgɔra joona ka sababu k'an ka défaite in ye o kɛra mais an b'a faamuya kulon don ko mɔgɔw ka faama ni hakili ye kulonkɛ de don d'accord et puis balontan yɛrɛ ko bɛ cogo min na c'est un jeu de chance chance de don kunu an ma nisɔndiya mais an ka bila an kunkolo la ko don dɔw tɛmɛna an nisɔndiyara quoi awɔ nka coupe d'Afrique an mago bɛ coupe d'Afrique yɛrɛ de la awɔ an mago b'a la kɔrɔjo o bɛ sɔrɔ cogo est-ce que an kuputa wagati ma se don o don an t'a ta quoi baasi tɛ i ma bɛɛ da nɔrɔlen kuma kelen na o de ye tiɲɛ ye kɔrɔjo bidonna t'an na ayiwa
bidonna tana dɛ non n bɛna min f'i ye kunna ye occasion sɔrɔ n'i kun y'a kɛ i bɔra an ka Wilfried Dara ye a kuma bi bɛɛ don donc an ka mɔgɔw k'a ɲini u ka bidonna ɲini quoi a ma tiɲɛ hali bi u bɛ se ka jigin carré kɔnɔ ballontannaw bɛ yan minnu bɛ bidon k'u intégrer k'u lamɔ ka ɲɛ k'u jo donc u bɛ bidon salamu an b'i fo ballontan nafa ye bi ye dɛ an bɛ jouer bi de kama fɛn min m'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na o de bi ye c'est vrai donc an bɛ dugawu k'u ye Ala ka ɲɛ ka d'u ma ne ni ma ɲɛ o bolo kasi caman bɛ kɔfɛ Ala ka ɲɛ ka d'u ma ya rabbi k'i fo ka bɔ kuma la a diyara n ye salam merci beaucoup an bɛ salam fo lafiya est beaucoup hali bi nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la 83 83 55 83 ka weleli kɛ o la k'i hakilinata di baro la bonya ni karama kɔnɔna na Mali ballon ko don kunu Mali éliminena Cameroun CAN 2021 o kɛnɛ kɔnɔ yala élimination yi aw hakilinata ye jumɛn y'a ko la Mali yɛrɛ ballon ko bɛ se ka taa ɲɛ cogo jumɛn na bonya ni karama kɔnɔ kuma bɛ aw bolo allo Ansu nu courage do ka bɔ Sɛbɛnni kɔrɔ nu kuma b'i bolo tiɲɛ na an bɛ dugawu kɛ Ala k'an garisɛgɛ ɲa ami vraiment kutubu kun ka d'a ye dɛ nka musala de bɛ Mali ko la kojugu musala ka ca an ka ko la yɛrɛ de ayiwa k'ala entraîneur joueur baden b'i bolo fan kan an ka 32 bɛɛ b'a dɔn a ma fitinin na 90 minutes bɛ kɛ ka ban a tɛ se ka centre ɲɛnama kɛ fara dun bɛ fan na mais ala foyi tɛ dɔwɛrɛ la don ayiwa e bɛ taa baga Bissouma ka nin match la e ni Ala cɛ Mali fan fɛ Guinée Équatoriale fan fɛ bi la Bissouma a ɲɔgɔn miliyɔn kun tɛ terrain kɔnɔ sisan a b'i bɛn n'a sɔrɔ Aïdara ka ye mais n'i ye Aïdara suit nin waati laban nin na Aïdara mana jigin sinon 18 minutes bɛ kɛ dɔrɔn u b'a labɔ Aïdara ni sɛgɛn ko don Aïdara sɛgɛn ka di ni Bissouma ye d'accord mais vraiment kɔni n'u ma cɛ ka ko ɲɛ lajɛ an tɛ se ka foyi sɔrɔ a ko ni entraîneur yi quoi d'accord an y'a faamuya non joueur b'an bolo dɛ awɔ an kana ko da Ala kun an k'a lajɛ an ka ko dɔw ɲɛnabɔ kuma dɔw la quoi awɔ a faamuyana merci beaucoup ni éliminatoire n'an m'an kɔlɔsi a ma ɲi dɛ d'accord an b'i fo i ni ce i hakilinata diri la merci beaucoup an tɔ ye sanga saba dɔrɔn an bɛna kosow ni kasaw kuru ale bɛ nɛgɛjuru sira bɛɛ aw ka bila la 83 83 55 83 a ye weleli kɛ o la bonya ni karama kɔnɔ Mali ballon ko don kunu Mali éliminena CAN 2021 Cameroun o kumana fɛ mun ye marché la mun bɛ marché dɔ b'an kɔ allo Ansu i tɔgɔ ye di ka bɔ min ne tɔgɔ Zumana n bɛ bɔ Fajiri la kuma b'i bolo Zumana an ka bugɔli kɔni ne t'a kɛ foyi entraîneur ka erreur de don entraîneur awɔ munna parce que e b'a dɔn attaque min b'u bolo tɛ bi don mais ne bɛ bidonnaw to yen ka na ni ka ninnu ta ayiwa bon équipe kɛra cogo cogo il faut i k'a lajɛ ka joueur expérimenté joueur kɔrɔba dɔ bila u cɛ ma quoi awɔ Mali ka bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ bɛ Mali ka place dɔn hali Faransi journaliste yɛrɛ y'a fɔ Mali ka place bɛ Mali équipe nationale la d'accord an ka lajɛ an kɛ ɲɛnamɔgɔ ko b'a la quoi k'a kɛ mɔgɔ Mali ko ye n'a fɔra cɛna suma o kuma ko Jassim Jassim an mɔgɔ salen kɔ ko Jassim o bɛ mun ɲa ayiwa vraiment a k'a lajɛ quoi d'accord an y'a faamuya awɔ bon n'a fɔra ko an bɛna taa coupe du monde la ko fana éliminatoire bɛna kɛ nin cogo la vraiment dusukasi dan don quoi d'accord an y'a faamuya ne filɛ yɔrɔ min na bi sur ne ma se ka dumuni kɛ quoi fo n ye furakisɛ de ta Ala n'a a ye tɔɔrɔ cogo Allahu akbar o kelen 71 ans n b'o bɔ n kɛ ca n'o ye mais ballontan bɛ fɛn o fɛn bɛ ne ka Mali kɔnɔ o ballontan ko de ayiwa vraiment a ye tɔɔrɔ kojugu Ala k'a ɲa ka d'an ma ni ce Musa Suro dɔw mɛn sunna dɔw banana an yɛrɛ ye dɔw ka jaw ye u banalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la maliden ka ballontanko ka jugu kosɛbɛ kosɛbɛ nka o bɛɛ la an tɛ ka ɲɛ sɔrɔ solution ye jumɛn ye an bɛ ka maaw de ɲininkaw la bi su in na M7 télévision jabarani sanfɛ ani radio émergence an k'a lajɛ ka maa kelen ta ka sɔrɔ ka kosow ni kasaw kuru 83 83 55 ka 83 kɛ ka kuncɛ a ye weleli kɛ o la mɔgɔ kelen an k'o ta ka sɔrɔ ka bita bila ya ka kan bɛɛ da sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ ka thème wɛrɛ ta min tɛ nin ye ka sanu cɛ an bɛ mɔgɔ kelen pe ta 83 83 55 83 k'o kɛ ka a kuncɛ donc an bɛ mɔgɔ kelen ta ka sɔrɔ ka bita bila ya allo kɔrɔ do Ansu aba Ansu ko an ka ministre fo awɔ bala ala ka bɛ sababu ɲuman ma ami Musa Traoré kɔrɔjo i b'a problème dɔn
Malien fait en bas faire dans doré. Ah bon? Moi, je pense que c'est pas le moment. D'accord. Et quand on dit depuis depuis 2002. Oui. Mali c'est même yoro nous quand on a fait demi quart de finale ou demi-finale. Oui, c'est. Toujours en gros entraîneur. Na moi entraîneur ça mais ma pour gagner les mailles. Ah bon? Na gagner ko soro ko mena mena ko quoi entraîneur de mailles. Ah maha anya kuda maha kan doninte. Ah? Ngani ko ka na timon bla. Ah bon. Ko to wuta ko no kera kam gagner. Anya to wuta anya ko anya entraîneur do were gagner c'est kam yero là. Donc era bulu solution est jumé. Ni solution est 5 les potons et crodo. Première solution, la première d'abord, opposition. Oui. Deuxième, nous attendons à tout couper. À tout couper. Ah oui, à tout couper. D'accord. Quand on veut couper, c'est ça qui est de couper. Oui, ballon tangoy, oui, nous l'attends à couper. Oui, ballon tangoy, oui, c'est quoi? Wow, oui, c'est quoi? À tout couper. C'est quoi là? Pour que quand je encourager. Quel est? Oui, follow. Flana. Oui. Et Chelsea a équipe la Japan. Chelsea va mo korban nous de la gelena. Oui. Quand demteni fitini nous ka saison kelenge. Défaite là. Oui. Deuxième saison médaille sans flana be soro wakati mina. Chelsea te kam pondo équipe là. Ah bon. Oh mais ça n'a pas bra ana joueur ko fela ni fenna. Et mo me konna le en sisa. Oui. Et mo be to là. Donc et mo me to là. Oui. Ça n'a pas bra ça gelba hôtel. Car qu'on a volontairement des grands patrons de boula sur le dos. Oui. Et du domani mon bé parce que c'est tout quoi ce mot est cassé sans velaina. Wallahi. Donc ni la mena sélection que. Ou quoi tourna local donc. Donc en fonction de ça je ruka des finito là. D'accord. Donc je ama faut qu'on a nous de faire quoi nous veut. Ah bon? Dans nous on a coup que toucher. D'accord. Ça va dire démission on va pas tout ça. Bah c'était. Ami Moussa Traoré. D'accord. D'accord, on y a famille. Ami. Ame bitabla ni Moussa Traoré ka appel yana e message mi lancé no de anga bo kusbe kata samata sega ukata ukume ku encourager ka galabudu ula kada ka bamonongo ka fo début bi ataba blo wa chance fene garseke ku fene ko fene nye awa klo fene ndo mana fe anga laje anka samata sege ku kume ka boka chia kata ukume wala sa ku encourager kada kan dolata dantani dolata chama men ko fe o pana ana je ka do ke nataw alaka angarseke do ulaka ta nyefe ka kupu ninga ota ami bitabla ya au hakilata jemuka abisonzoro ya binela sona shini ami ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kɔnɔ ka baro sen wɛrɛ ta ka thème wɛrɛ ta min tɛ nin ye walasa an ka baro kɛ o kan musa ka jamutɛnɛ baara ɲɛna ka lajɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo bilasirali o kɛnɛ jɛmukan min tɔgɔ ye bilasirali o kɛnɛ bɛ sigi aw ye bi su in na nɛgɛ kaɲa 22 22h radio émergence sanfɛ musa ka jamutɛnɛ a bɛ jɛmukan in sigi ka kuma di aw ma et puis ka kungo dɔ ta dɔ ka kungo dɔ ta on ta inte kungo glalen de maaw de bi wulili kɛ ka musa wele sani jɛmukan don ka se ka fɔ nin ko in bɛ nala maa ɲini maaw fɛ maaw ka n bilasira donc bi su in na bita in ka di dɛ n'a fɔra maa min kɔ duman t'a la k'i to 22h a y'a sɔgɔ 91 tomi murumuru 5 fiɲɛ suru la 91.5 FM radio émergence ka M7 filɛbaw k'aw bɛɛ fo ka émergence lamɛnbaw ka aw bɛɛ fo a kan bɛ sini 20h10 inchallah. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali.